Mali News lajabaga belajina munu sokolondo na shu ani kile awni nyongma biete ne Desamuru kalo kile folo samba flani muganduru. Anga bi kunnafoni mina tali kɛ mina Mali army opération caman ke dɔgɔkun tɛmɛni minnu kɛra sababu ye ka bamagaci caman faga ni an bɔra nin nɔ an ka army équipement kuraw sɔrɔ kunnafoni walawalali an bɛn'o d'aw ma an ka kunnafoniw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la bi sɔgɔmada in na Mali jamanakuntigi général Assimi Goïta a ye drapeau layɛlɛ Kuluba bi Desamuru kalo tile fɔlɔ n'o o bɛnna tɛnɛma général d'armée Assimi Goïta a bɔra Kati ka taga Kuluba ka Mali drapeau layɛlɛ. Aw bisimila wa kunnafoni kɔnɔna la Égyptien fila min kun minɛna Bamako ale ni Segu ni ɲɔgɔn cɛla la an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'u bila la sibiri don ni o bɛnna novembre kalo tile 29 ma ni Égyptien fila in kun minɛna Bamako ani Segu ni ɲɔgɔn cɛla la kibaruyaw y'a yira k'a fɔ musaka foyi man di ninnu minɛbagaw ma walasa u k'u bila mɔgɔ minnu y'u minɛ u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la o y'a ye k'a fɔ ni Égyptien fila in jagokɛlaw de don u bɛ dayirimɛ ɲini de la u ni Mali armée tɛ baara la ɲɔgɔn fɛ u ni Mali autorité si tɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la ni mɔgɔ fila u ye u bila ni wagati in na min ye Dana Masagu kɛlɛkɛcɛw ye olu bɛ wulikajɔ la Mali centre kɔnɔna la kosɛbɛ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Dana Masagu kɛlɛkɛcɛw ye attaque repoussé yɔrɔ dɔ la ni o ye Somadugu ani Karabani min ye Dana Masagu kɛlɛkɛcɛw ye k'u ye attaque repoussé ninnu yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Somadugu yɛrɛ o donso wulilen no k'u jɔ kosɛbɛ sabula o y'a yira k'a fɔ bamagaciw kɛlen no ka Somadugu kɛ u dogo yɔrɔ ye u bɛ ka don kelen kelen min ye donsow ye u ye weleweleda bila Mali armée ma k'u dama kasi Mali armée ka u dɛmɛ cogoya min na u ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ a ko la joona sabula bamagaci ninnu u tɛ wuli ka karaw kɛ fɔ ni u cayara yɔrɔ la ni kunnafoni bilakun tɛ dɔwɛrɛ yaasa min ye Mali armée u bɛ se ka dɛmɛ don Somadugu donsow ma cogoya min na u ka wuli k'u jɔ yanni bamagaciw ka caya u ka dugu kɔnɔna la o wagati kelen na min ye marifabila baaraw ye olu bɛ sen na i n'a fɔ an ka dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniw na an y'a dɔw tulo kan cogoya min na min ye Kidali jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Gatiya san 2012 la ni jɛkulu in ye marifa bila ka wuli ka fara Mali armée kan olu ka bolofara min bɛ Kidali olu ye farala ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ min ye général Assimi Goïta ko olu bɛ k'a ka ordre de kɔnɔ u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma k'olu bɛ général Assimi Goïta ka ordre kɔnɔna la n'a ye yamaruya di olu bɛ baara kɛ ni o de ye k'olu bɛ fɛ ka don DDRI kɔnɔna la ni DDRI ale ye marifabila jɛkulu in ye. Assalamu alaikum. Nous sommes là à Kidal. Nous sommes de la plateforme Mouvement Autodéfense Touareg Guimra Béani. Gatia. Nous sommes des femmes. Et Fama est de nous. On salue le président de la République. Nous sommes avec notre armée. Nous sommes avec les autorités. Alsa me to lakanako kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen Mali armée opération kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali armée bamagaci 20 faga an ka centre kɔnɔna la ni opération in kɛra opération kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma opération Farangu Wanga Wanga ni opération Farangu Wanga Wanga in a ye Ber Korokara ka fara Supi kan Lere fo ka taa se Gundam ma Mali armée ka ni opération in kɔnɔna la bamagaci 20 u ye o bɔnɛ o ɲina ka tila ka bamagaci ninnu bolo minɛnw caman minɛ u la ni téléphone b'u la ka fara kɛlɛkɛminɛnw kan ani bolimafɛn caman kɔfɛ Jabali ani Alatona ni ɲɔgɔn cɛla la Mali armée opération kɛ yen nɔ ni opération in fɛnɛ kɛra sababu ye Mali armée kɛlɛkɛminɛn cɛjugu caman sɔrɔ bamagaciw la ka tila ka u bolominɛnw caman sɔrɔ motow b'o la i n'a fɔ téléphone fɛnɛ bɛ o la Mali kɔrɔyan fan fɛ ni o ye Kidali ye Mali armée Kidali directeur min ɲɛsinnen don sanubɔko ma u ye o sɛnsɛn ka taga ni o ye Kidali marabolo sanubɔyɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni Mali armée yɛrɛ ye o récupérer bamagaciw la Kidali directeur de mine ale taara a ɲɛda ni sanubɔyɔrɔ in kan yaasa a bɛ se ka sanubɔyɔrɔ in jateminɛ cogoya min na an ka société nationale min bɛ sanubɔ kɛ olu bɛ se ka baara daminɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na cogoya min na Mali kɔgɔduguya fan fɛ jijeni ale ni Kuala ni ɲɔgɔn cɛla la Mali armée opération kɛ yen nɔ fɛnɛ ni o opération in na Mali armée mugujugu dɔ bɔ dugu jukɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen in na an ka jɛ an ka taa Abdoulaye Sakɔ ka reportage lajɛ Mali armée ka dɔgɔkun tɛmɛnen baaraw la. Nous allons à présent vous présenter les événements majeurs menés par les FAMA au cours de la semaine écoulée. Ces opérations s'inscrivent dans le cadre de l'opération Dugukoloko et ont abouti à la destruction de plusieurs bases terroristes, à l'interpellation des suspects et à la saisie de divers équipements. Dans le théâtre centre, dans le cadre de l'exécution des opérations Frango Wanga Wanga 1, 2 et 3, les FAMA ont mené plusieurs missions dans les localités de Ber, Gundam, Nyafunke, Sumpi et Lere.
Ces missions ont permis la neutralisation d'une vingtaine de terroristes et la récupération de plusieurs matériels, dont des équipements de communication, des armes de guerre et divers articles. De même, plusieurs patrouilles menées par les FAMA dans les zones de Djabali, notamment dans le secteur d'Alatrouna, ont permis de neutraliser plusieurs terroristes et de saisir des armes de guerre, des téléphones et des motos. Concernant le théâtre Est, le 23 novembre 2025, dans la région de Kidal, une mission des FAMA a assuré l'escorte de la délégation du directeur régional des mines et de la géologie de Kidal lors de sa visite du site de traitement artisanal d'or au nord de la ville de Kidal. Quant au théâtre Sud, les FAMA ont mené une mission de reconnaissance offensive sur l'axe Kouala-Djidjeni, au cours de laquelle un engin explosif improvisé localisé sur le tronçon Kouala-Djidjeni, près de Ségué, a été neutralisé avec succès. Par ailleurs, les vecteurs aériens ont effectué plusieurs missions d'opportunité dans les localités de Kidal, Minaka, Mourdia, Sibabougou, ainsi que de Djeni. Ces interventions ont permis de neutraliser plusieurs combattants terroristes, des bases logistiques et des moyens roulants. En outre, les FAMA continuent d'assurer la sécurité des personnes et de leurs biens sur l'ensemble du territoire national avec un effort particulier sur les principaux axes routiers. L'état-major général des armées réitère son engagement et assure les populations de la détermination des FAMA à éradiquer l'ensemble des menaces auxquelles le pays est confronté. Kunnafoni filanan Mali armée minɛn kuraw sɔrɔ ni wagati na min ye Mali population o kɛlen n'u cɛsiri armée ka équipement ko la kosɛbɛ faga dɔn k'a fɔ armée ka équipement bɛɛ tɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ kɛlɛkɛminɛn nka a bɛ armée ka équipement la minɛn minnu nana samedi su ka dugujɛ dumasi la ni minɛn kofɔlen ninnu ni ye sira dilan minɛnw ni o ye armée ka sira dilan minɛnw ni ni minɛn ninnu nali kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ nin kɔrɔ de jugu kɛlen don ka yɔrɔ tiɲɛ yaasa an ka armée kana se ka se nin nɔ Mali armée bɛ na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ sira dilan minnu karilen don pont minnu jeninen don yaasa ka sira tigɛ Mali armée la Mali armée bɛ na o yɔrɔ ninnu dilan an ka militaires bɛ se ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogoya min na ni minɛn ninnu ye siraba dilan minɛnw ni minɛn ninnu nalen a bɛ na armée bolofara na nisɔndiya o de ye jeunes de militaires ye sabula minɛn ninnu bɛ baara kɛ olu de ka domaine kɔnɔna la ni minɛn kofɔlen ninnu na machine minnu bɛ bɔgɔ digi ka don machine minnu bɛ bɔgɔ siyɛn minnu bɛ bɔgɔ cɛ ka taga bɔn ka fara citerne ka citerne minnu bɛ ji ta ka taga di baarakɛlaw ma walima ka essence ta ka kɛ baarakɛminɛnw kɔnɔna la o bɛɛ bɛ nin minɛn in na nin convoi in bɔra Laginɛ sira de fɛ ka don an fɛ yan Bamakɔ samedi su ka dugujɛ dumasi la nin minɛn kofɔlen ninnu ye nali daminɛ kabini nɛgɛ ɲɛ 11 wagati fo ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 12 la an ka jɛ an ka taa nin minɛn ninnu dontɔla jaw lajɛ des containers là nous ma dele par ça ma chita do fe mi men nous konnana container ru fene flene ma ta do mi men nous konnana son excellence le général d'armée Assimi Goïta Kalekano ka fo Mali sibiri kelen atida ala kunnafoni sabanan CEDEAO jamanakuntigiw ka ɲɛmɔgɔba ale ka pankuru jiginna Laginɛ Bissau an ka dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoni na y'a dɔw kulo kan k'a fɔ élection organiseli kɔfɛ coup d'état kɛra Laginɛ Bissau min ye Guinée Bissau jamanakuntigi Embalo Sissoko ale yɛrɛ de bɔra k'a jira k'a fɔ ko coup d'état kɛra ale la élection kɛlen kɔfɛ yanni élection jaabi ka bɔ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ armée kɔnɔna la olu farala ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen ta ko u bɛna o bila transition na ni o ye san kelen transition ye ni kuma in bɔlen a ye mɔgɔ caman dabali ban élection organiseli ka élection kɛ yanni élection jaabi ka bɔ coup d'état ka kɛ
kɛ o kumu kɔnɔna la min ye CEDEAO ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini de min ye élection min kɛra a jaabi ka se ka bɔ sabula dalu b'u bolo min b'a yira k'a fɔ ni coup d'état ko in ko Embalo Sissoko ale ka ko labɛnnen don k'a ma gagné élection na o de nana ni nin coup d'état ko in ye wa ni kuma sɛbɛntiyara Goodluck Jonathan fɛ ni ale kun ye CEDEAO ka ciden ye min taara ni élection in lajɛ Guinée Bissau n'a sɔrɔ a tagabolo ka ɲi nin nɔ kunu dumasi Bola Ahmed Tinubu ale ye Goodluck Jonathan bisimila a fɛ yen nɔ ni o ye Nigeria jamanakuntigi ye Goodluck Jonathan a seginna a ka kuma fɔlen kan a y'a yira k'a fɔ k'ale ka laɲini kɔni ye min ye élection min kɛra ni a jaabi ka bɔ sabula ko nin coup d'état in ko coup d'état tɛ Embalo Sissoko ka ko labɛnnen don wa ko opposant min minɛlen don k'o de ye élection in organisé ko n'a danna ale ma kɔni élection in résultat ko a bɛ bɔ de ni CEDEAO ka ɲɔgɔn ye min kɛra alamisa ɲɔgɔn ye kuncɛlen Embalo Sissoko a ye kibaruya sɔrɔ CEDEAO mɔgɔw ka réunion kɔfɛ sabula juma sɔgɔmada fɛ militaire tan u ka élection papier bɛ mara yɔrɔ min na gafe fɛn bɛ élection ko kan militaire tan olu kun bɛ pick-up fila la ka fara camion kelen kan u taara gafe bɛɛ cɛ k'a kɛ camion kɔnɔ ka taga ni a ye wagati damadɔ tɛmɛnen mɔgɔw y'a sɔrɔ gafe ninnu a kɛlen don dingɛba dɔ de kɔnɔ ka tasuma bila la ka bɛɛ jeni nin ye message ye min dira CEDEAO ma Guinée Bissau kaw fɛ k'a yira a la k'a fɔ ko n'a y'a ye a b'a fɔ k'u ka élection jaabi bɔ aw ɲɛ bɛ jaabi de la. Kunnafoni na an bɛ taa Senegal bi y'a san 81 min ye tirailleurs sénégalais ye olu fagara Senegal décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 min ye Faransi ye ale ye char combat da jɔ africains na Senegal k'u faga u kɛlen kɔ k'a dɛmɛ a ka sebaya sɔrɔ Allemagne kan tirailleurs sénégalais ninnu kun ye mɔgɔ ba caman de mɔgɔ min dama dɔn dɔw ko mɔgɔ ba kelen dɔw ko mɔgɔ ba kelen ni 800 dɔw yɛrɛ taara fɔ mɔgɔ ba fila la da kelen ma dɔn a la u kun bɛ bɔ Afrique jamana 17 de la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu tilalen kɔ kɛlɛ la ka Faransi dɛmɛ Allemagne kan Faransiw la bateau kɔnɔ ka bɔ Marseille kana n'u ye Dakar u selen Dakar ka yiru la k'a fɔ ko bɛɛ bɛna taa i ka jamana kan u ye kalo damadɔ kɛ tɔɔrɔ ni ɲaninen a nana kɛ u tɛ ka se ka balo yɛrɛ sɔrɔ a fɔra ko wari minnu bɛ ka di u ma wari in tɛ ka se ka sɔrɔ Africains y'a yira k'a fɔ Faransi la ko u t'a dɔn fɛn min bɛ yen nɔ u nana bila Dakar k'u bɛɛ bɛna taa bila u ka jamanaw kan wa ko wari dɔ kan ka di u ma k'u tɛ ka hali balo yɛrɛ ɲuman sɔrɔ u ni minnu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu ye u ka wariw sɔrɔ olu ye u ka musakaw sɔrɔ Africains kɛlen ka ni ɲininkali in kɛ Faransi la u ka jaabi ma kɛ dɔwɛrɛ décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 sɔgɔmada joona fɛ u nana char combat da jɔ ni tirailleurs ninnu na k'u to Dakar u ye fagali kɛ a don mɔgɔ kun bɛ nin nɔ u ye u bɛɛ bɔnɛ u ɲina ni damadɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni ko in kɛlen Senegali a bɛ san caman mɔ bi ni o ye san 81 ye wagati min na Ousmane Sonko ale ka fanga sigila a ye kɛlɛ kɛ k'a bɛ fɛ nin waleya min kɛra Africains na Senegali san o san a ka ɲɛnamaya tasi bila ka kɛ ka ɲɛsin ni su kofɔlen ninnu ma salon a ɲɛnamayara Senegali min ye jamanakuntigi 5 olu kun bɛ a kɛnɛ kan ni ko in kɛra yɔrɔ min na a bɛ fɔ o yɔrɔ in ma cɔrɔ ye n'u kɛlen don k'a ɲɛnajɛ tɔgɔ da o la salon a ɲɛnamayara ɲinan fɛnɛ min ye Senegali jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye a ye Gambie jamanakuntigi invité u taara fleur bila ni mɔgɔ kofɔlen ninnu suguya ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma ɲinan Mali ka délégation ale bɛ kɛnɛ kan ni o ye général Ismaël Ouagé ale bɛ kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la Senegali décision ba ta ni histoire na o y'a yira k'a fɔ ni histoire n'u y'a tɔgɔ kɛ coro ye k'a bɛna kalan u ka école la denmisɛnninw kunna u k'a dɔn k'a fɔ farajɛw ye min kɛ farafinw na Faransi ye min ta ka farafinw sɛgɛrɛ u kɛlen kɔ k'a dɛmɛ u ka kɛlɛ la wa denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ Faransi u ye histoire fɛn fɛn fɔ tirailleurs sénégalais ko la ko cɛn t'a si la a cɛ ye min ye dɔrɔn u ye char combat da jɔ u la ka u faga histoire in bɛna kalan u ka denmisɛnninw kunna a kɛra cogoya min na wa waleya in kɛra yɔrɔ min na u ye so belebele jɔ a yɔrɔ la photo min sɔrɔla ka photo in bila so kɔnɔ ka kɛ musée i mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka t'i ɲɛ da nin kan n'i bɛ fɛ ka histoire dɔn i bɛ se ka wuli ka taa Senegal min ye professeur Moustapha Fall ye ale ye dɔɔni fɔ ni ale kun bɛ commission d'organisation na ale kumana cɔrɔ histoire kan an ka jɛ an ka kumakanw lamɛn. Cet événement a fait l'objet d'une double manœuvre de dissimulation et de reconfiguration. D'une part, le massacre est perpétré dans l'environnement de la libération et de la victoire sous des régimes fascistes. Un écosystème qui paradoxalement reconduit les images et imaginaires de la structure coloniale qui repose sur la dépossession, la domination, la mise en place et l'obéissance au risque de la mort. D'autre part,
les autorités coloniales puis l'État français se sont employés avec constance à la dissimulation et à l'entrave de toute initiative visant à établir les faits, à documenter les responsabilités et à produire des récits des plus crédibles. Kunnafoni duruna meta Mauritanie ka independence san yɛlɛma kɛra san 65 Mauritanie ale y'a ka independence ta u ye nin ɲɛnajɛ in kɛ juma tɛmɛnen décembre kalo tile 28 kuma dɔnnaw ko mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka se i jugu la i k'a dɔn a dɔnnin kɔfɛ i k'a dɔn minɛ minnu bɛ a bolo ni o ye a ka kɛlɛkɛminɛnw ye o hukumu kɔnɔna la Maliɲɛn News bɛna taa ni aw ye Mauritanie ka independence défilé kɛnɛ kan défilé min kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ ni o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye f'a k'a dɔn k'a fɔ min ye Mauritanie dugukolo belebele bɛ u bolo sabula o ka dugukolo bɛ taa 1 million kilomètre carré la nka min ye u ka jamana kɔnɔdenw ye o ka dɔgɔn kosɛbɛ 5 millions d'habitants ni o ye mɔgɔ 500,000 olu de bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ Mauritanie jamana kɔnɔden o sigiyɔrɔma 5 o de bɛ bɛn Mali jamana kɔnɔdenw ma fo ka dɔ yɛrɛ fara kan sabula an ka habitants o ye mɔgɔ 22,000,000 de ni wagati na gɛlɛya belebele bɛ Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ banbagaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la a kɛra sababu ye Mali ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ni Mauritanie bɛ dancɛ bɔ ni Mauritanie b'a ka baganw gɛn ka don Mali ka territoire sanfɛ Mali y'a jira k'a fɔ ko u tɛ fɛ Mauritanie ka baganw ka se an ka dugukolo sanfɛ tuguni sabula a bɛ na ni banbagaciw donnen an ka dugukolo kɔnɔna la banbagaci caman bɛ bɔ Mauritanie ko bagangɛnnaw don u bɛ don Mali kɔnɔna la ka na u ka banbagaciya walew kɛ ka tila ka segin ni baganw ye ka taa Mauritanie ni wagati na o gɛlɛya bɛ Mali ni Mauritanie cɛ kosɛbɛ أمام المنصة الرسمية تكلف المغاوير البحرية بتنفيذ عمليات خاصة في عرض البحر أو انطلاقا من البحر أو على اليابسة نستمع الآن لمغاوير البحرية وهم يهتفون في هذه اللحظات أمام المنصة الرسمية لعلكم تستمعون إلى هذا الصوت الذي يصلكم عبر أمواج إذاعة موريتانيا وعبر شركائها في الإعلام السمعي البصري. نستمع إلى أفراد مدربين وفق الأساليب الجديدة للدفاع عن العمليات. إذا نشاهد ذلك هنا وهي تمر من أمام المنصة الرسمية في هذا العرض العسكري. زميل عبد الله يصو ها جوني ديكو gendarmerie nationale en jiiɓe ɗo goni koye otoji mbaɗɗi joguiɗi fetelaji ne mbaɗi fetelaji dow mbaɗi ko tini ɓaleji ɓorni ko comci ɓaleji eɗen coynoɓe ɓe jogui fetelaji mawɗi. إحدى نتبين بطارية منظومة الصواريخ المضادة للطيران وهي كما أسلفت قادرة على إسقاط جميع أنواع الأجسام الطائرة يعني بطارية منظومة الصواريخ المضادة للطيران التي تلي سرية المدرعات الثقيلة تتشكل من 4 عربات قتالية وهي قادرة على إطلاق 16 صاروخ مضاد لجميع أنواع الأجسام الطائرة. réewu Mauritanie ci kaw ci kanam kaaraange di fi am jàmm di fi am xéewal di fi am déggoo di fi am ni ko njiitu réew mi bëggee diisoo di fi am ci diggante ñi nga xam ne ñoo seq lépp li nga xam ne mooy langue politique yeeg yooyu loolu may bëgg njiitu réew mi Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani moo tax bi mu yegsee ba tey gis ngeen ni réew mi jàmm moo fi am dal moo fi am démocratie moo fi am ku bëgg a wax sa xalaat wax te kenn du la ci bundu xataal ci dara loolu nag moom mooy li nga xam ni moom mooy njiitu réew mi Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci biir réew mi ngir jàmm ak salaam ak yokkute am ci réew mi nga xam ni mooy réew république islamique bu Mauritanie Izzeddine Mohamed Saleh. شكرا حبيبي. إذن نحن نشاهد دائما الكتيبة الأولى من المدفعية في هذا الاستعراض هي كتيبة أرض جو وقد مرت من أمامنا منذ قليل. تليها أيضا المدفعية وهي كتيبة المدفعية الصاروخية
شاهدنا ذلك منذ قليل في إطار هذا العرض العسكري. كتيبة المدفعية الصاروخية في هذه اللحظات تواصل استعراض وحداتها أمام فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني، وأمام أعضاء الحكومة والسلك الدبلوماسي والشخصيات السامية في الدولة، وأيضا جماهير نواكشوط التي أيضا على جنبات هذا الطريق الرسمي، حيث تحتفل وتحتفي بهذه الذكرى العزيزة على قلوبنا جميعا، 65 لعيد الاستقلال الوطني. نحن معكم إذن في نقل مباشر والحي عبر أمواج إذاعة موريتانيا وعبر مختلف محطاتنا الجهوية والمحلية، هذه الفرقة الإذاعية التي تنقل لكم مباشرة من هنا وعلى بعد أمتار من إذاعة موريتانيا هذا الاستعراض العسكري الذي يتواصل في هذه اللحظات هنا بقلب العاصمة وعلى شارع جمال عبد الناصر. إذن هذه الكتيبة الأولى في هذه اللحظات هي إذن السلاح الأهم في هذه الكتيبة، وهي مدفع أرض جو. هذه الكتيبة كما ذكرنا هي كتيبة المدفعية الصاروخية، تضم راجمات الصواريخ، تجسد أيضا هذه المنظومة التي تعمل عليها هذه الكتيبة إحدى الركائز الأساسية لقوة النيران بالمدفعية، لما تتميز به من دقة في إصابة الأهداف وقدرة عالية جدا على التعامل مع مختلف التهديدات، مما يعزز من فعالية العمل القتالي الموحد، ويبرز أيضا الدور المحوري لسلاح المدفعية وللمدفعية الصاروخية تحديدا في دعم الوحدات الصديقة وحماية الحدود. إذن كتيبة المدفعية الصاروخية تستعرض في هذه اللحظات أمام فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني وحداتها القتالية. نشاهد عن بعد، إذن نشاهد عن بعد كما ذكرت. avion ngaji ɓeɗo kadi ko jippinteɓe taw woni para en wawde wadde wone golle ko ɗum ɗon woni arda ko ɗon feccori ko noon leydi wawirta renirede. E nder ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kadi armée leydi ndi ɓeydama no feewi ha jogui doole no feewi e sahaji ono nokku mo gonɗen o ko nokku mo ganduɗa ko nokku jiiɓiɗo no feewi, nokku baɗɗo seɓɓitare e gueɗe goɗɗe, kono noon en teskima leydi meɗen hina ɓeyda saaha foof mbawka muɗum mbawka ara muɗum wawde falade hon ɗeɗe gueɗe gam reedi leydi ndi, saabu leydi so hoolare ala yimɓe mbawa haalde haala jangde, yimɓe mbawa haalde haala jangde walla haala cellal walla haala deɗel. Adama Soumaré joni ha joni ko armée nationale ko kamɓe jahata ɗo joni ɓennuɗo ɓe henne ko wawɓe toɓɓude woni felloɓe piɗa to woɗɗi e to ɓaadi fo henne. Adama Soumaré kono ñano sa sowagir ko hombe xarana kelenki armée nationale ya fay fin dangen kunga gilli wotoni isorba mohammed su ke hakati kubeni gaddangen kundo ya fay gil kubeni adani kunga gil armée ke ma kural mo ko kunga i wot horo ko iga sikidi batte fofogen kubeni gajanyo kunya ado kendi metan sa do ken sorba dangi i ha kefen kural mo ko armée ke iga kubeni tirer d'élite kubeni kundo alani gil makangula ma kendi metan gil marketaro nyal kunga kitralimu ilaga crossinde de berno kunga kudo sorburu ilaga kata xarana kelenki iga so kudo gil kebe hagen kefunde ado kendi betani ge keltire delit ku idan ke hakati kharandan kelenki ko wot horo beni gaddangen kundu kuralle mo ko gino ko militaire ni woto Nina tu yanga bi kuna funi ka do kluka aw ni ci wala jël guñu mana anga fuli ban la je baga belaje ni kerenge na la mun me ga na je ga wo Tanzania aw ka me wakati were kasega kuna funi jeli ni kadi aw ma ani ka do aw jiki koro kuna funi kula mali nuzu mago wi aw ga demena dorome keme kalula ni mogo munu me fe ka ni deme du ama abe se ga wari ci numéro ina bi kono ton ani kili muwa ani kili binani bishegi ani nani naw yo wari ci aka na nyine ka auto ko fenenci awuma